أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Amadou El Konare ne biye jumae jumado biye lahoro madonye ala batu ani ala nyini jumado ya fa dobe faraka kosobe Amadou El Konare subhanahu wa ta'ala ala minna ye nyeda ala akodo be dala do ale ala fe anga ale bonya ka nyini ko sebe jumado ya fa bulu farale do aka sabula jumado ya do ngerengere nenye ama nyini ala fe subhanahu wa ta'ala min nye nyeda min nye lahrada ama nyini ala fe ala mi na ye buna ramade ni jine meleken wurdane da ale ala yere bonya kama ani ale ala ka tanu ninga ale ala nyini ala ya ndaw demanda de kama Amadou El Konare ni ma mi nye dukolo yoro wo yoro sibiri nya kele ni nywanje ya beka sali yoro e ibi sali ngi yere de ati fenya ala yi wallahi anga sali ban ya me min jagoya ala ka fendala abe mu nye ala yi nyana ngabe ala ni so abin do fara ala ka bonya kama abin do ba ala ka bonya na wa foi ala fenye ibaki yere de kama Amadou El Konare mami mana samu mebeke te jimi ti tudun ki bishun Amadou El Konare shu ibaki yere no ta ti fenye Allah ta'ala yi amma nyini subhanahu wa ta'ala fe ala mi nyednya da ninga Qur'an di Muhammadu ya Rasulullah ma ninga Tawreta di Nabi la Musa ma ka Jabur di Dauda ma ka Lejina di Nabi la Isa ma wa ala mi no ya anda anga ale nyini ambe ya fadele ala feka ala ninga dili shufara deka min onga ni jamana nye min doye mali ala ka onga jamana nsuma ka anga jamana kishi ala ka onga jamana suma ka anga jamana kishi ala ko kaka ala ya bonya ka akoke magani madina baraka ka akoke kureshu baraka ka ama nyina ala fe anga jamana de min bi mali kono min bi mali koka aka ko suma mina hamibe mina ikadon awagele wara dalembe minga mfongo fe ni bi hamala ni gelado ko ala de bise ka ta ma nyiri subhanahu wa ta'ala fe ala hina onga jamana na wallahi ala hina onga jamana na wallahi ala hina onyera la ala hina malidona ala onga jamana kunaja ikambo kunangoya kadra kono ala onga jamana kishika anga jamana kunaja ala ukika ala kama la hawla wala quwwata lillahi la bilal azim Allahu la sharika la Allahu la sharika la subhanallah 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 la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah Allahu la sharika la a'udhu billahi minash shaitanir rajim la mo kana kasi bamba nyeji che baba te abi sedu te ne tise nyeji breche la de ni kasira abimaine kana kasi ninga shere imso karamo mi se nyeji koro kasalo te abi de mai ma kasi bi ila ba bi fasasi si jo ngona ya de subhanallah ne bi se mina we ka kalima da ke bismillah ninga shere be mbugo go cheka ne be nyeji na kalande fasane kacha kalandi koroba na lebya be nege ga jayti sen nege na ne ga kalama seyo ne be fela arahimu na ne ma se wala danina akulo ga aw ka fama ma ko ni o ka islame ya toka je babala ama dugo de nguruni be beku be ni ga buri nguruni do anana na ko war nyini ga ye ko abi na antubi anwa zona ga ama ndabla ngwa atibla na munumunu na domi ama bo ama Amadou El Konare ala ka bola ya rabbi ala ka bola ala ka tubi ala ka ke islame ala ka tubi ala ka limani adam ama tubi chugo ami doni ne black refe subhanallah no te na gwana ala ka suma abi ala de la ba wala harami nyu anzro on dai kene ga jaraki la hawla wala quwwata illa billah azim al-fatiha ay fatiha amine alhamdulillahi rabbil alamin la sharika lahu la sharika lahu muhammadur rasulullah la hawla wala quwwata illa billah azim asim goita jamana kundi ala ka asim karaba baraka nyanyi ala ka karaba la hawla la ka karaba amin alhamdulillahi rabbil alamin check up
kaka firfan la kodo karamɔgɔ batu ngora no ne ti dege fɛ o cɛn kuma ye nka ti nɔɔni ɲɛna I k'a dɔn k'a fɔ asiriya sinbo la bala cogo bɛ di bi juma in na Amadu El Konare ne dɔnkili dala zigiri dala cɛkɔrɔba dɔ min ni bɛɛ lajɛlen zigiri y'ale la a ko hadamadenya ye sabali Amadu El Konare hɔrɔnya mina mana kɛ I n'a fɔ ɲɔ mina walima kini mina I k'a dɔn a bɛ kɛ mina min kɔnɔ o de ye sabali ni maa sabalila I bɛ diɲɛ sɔrɔ ni maa sabalila I bɛ se mɔɔw la ni maa sabalila mɔɔw bɛ siri ɲɛ ni sabalila yɛrɛ I bɛ lahara sɔrɔ Amadu El Konare ni ma sabali I bɛ dimi n'i dun dimina mɔnɛ bɛ don I la mɔnɛ m'a don I la I b'a fɔ k'i b'i ta juru sara n'o dun nana ka ban juguya nana Ala k'an sabali Ala ayi hali ka danni ma bi nin ye leçon kalanbulonba de dilen y'an denmisɛnninw ma sabula anw dusu ka teli o Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ wɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Amadu El Konare min ye Dawuda Sangare nin y'a ka fasiri ye Davidu ko a k'i k'a dɔn jamana kiiritigɛlaw ani sariyatigiw u kun ye min fɔ u y'a to a la koyi sabula jamanakuntigi yɛrɛ kun kan ka taa kɛnɛ min kan u kun y'a fɔ ka kɔn min ye olu ka ɲinifɛnw ye n'a ma da tapi kan n'a ma ɲɛnabɔ wa olu sen di ye jamanakuntigi I k'a dɔn a ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ɲɔgɔn ye kun fɔra ka bila alamisa tɛmɛnen na n'o ye kunun ye décembre kalo tile fɔlɔ Amadu El Konare san o san nin waati kelen la I k'a dɔn don gɛrɛgɛrɛnnen bɛ sigi sen kan don min n'a bɛ sugandi ka ɲɛsin jamana kiiribulon yɛrɛ kurukara bɛɛ ma soronin donbaw kiiritigɛla kunbaba fara mankan kan a bolofara bɛɛ lajɛlen bɛ taa Kamaru jamanakuntigi la Amadu El Konare k'a dɔn fɛn min n'o bolo dalen don n'o ye katimu ye o ɲɛ ka fɔ ɲina min kun ye ɲina kuma k'a ye a fɔra de kiiri ka boloda ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma kiiri tigɛ ko ɲuman Amadu El Konare kiiri ka bɔrɔtɔ I n'a fɔ to min na bɛɛ lajɛlen k'i ninyɔrɔ sɔrɔ a la a ka kɛ sabati ani hɔrɔnya kɔnɔ Amadu El Konare min ye magistraw ye olu bɛ jɛrɛjɛkulu fila la I k'a dɔn jɛrɛjɛkulu fila in bɛɛ lajɛlen jɛra k'i kanbɔ ɲɔgɔn ma u kun y'a jira kabini novembre kalo tile 29 tɛmɛnen min ye olu ka ɲinifɛnw ye u dun y'a fɔ ka kɔn koyi a bɛ sɛbɛnfuraw kɔnɔ ɲinifɛn ninnu bɛ sen a bɛ waati bɔ olu tɛna ye jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ni bɛn ma kɛ walima sɔn ka kɛ u ka fɔlenw ma Sam I k'a dɔn a biroba Silima a biroba Mali kun n'a kun tɔnden bɛ fan o fan u kun ye welewele da kɛ bɛɛ ka muruti baara ma jamanakuntigi yɛrɛ kun kan ka na u ka daga kɔnɔ Amadu El Konare u y'a jira k'a fɔ olu tɛna ye kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla k'u dun y'a fɔ cogo min a tor'o la sabula jamanakuntigi nalen nin jɛrɛjɛkulu maaw I k'a dɔn sigun tɛ kɛnɛ kan u bɛ min ni min nɔfɛ Amadu El Konare u ko de ye ayiwa min ye projet ba dɔ ye sariyabolo min n'o bɛ na ni yɛlɛma ye loi u ko min ma loi 2016 046 min dara septembre kalo tile 23 san 2016 Amadu El Konare k'a dɔn o yɛlɛma ni ani taabolo kura u ka k'o la u y'a ɲini fana k'a fɔ cour suprême I k'a dɔn wulikajɔ ni fɛn minnu bolo dalen don a la sariyabolo minnu bɛ yen n'o ye loi d'orientation ye olu yɛlɛmani ani projet de décret minnu fana n'o kun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin magistrat kurukara yɛrɛ ka baara taabolo a n'a nabolo la ani kundamaw kan olu ka ta bala a ka ca Amadu El Konare an na danima nka u kɔni kun ye min ni min ɲini sariya kunda Amadu El Konare u yɛrɛ ka hakɛ an'u ka daga kɔnɔ n'o ma kɛ Amadu El Konare k'a dɔn tile 5 baara u b'o la n'o ma ɲɛ u laban bɛ baara bila kura wɛrɛ bolo da Ala m'an kisi o kɔni ye kudayimu kayimu ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don I ka yamaruya kɔnɔ joona kunnafoni sɛbɛn aujourd'hui min ye Kasimu Tapo Kasimu Tera a kumana Kasimu ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Bamakɔ misiriba a kunkan kɔrɔ fɔ minisiri a ye gafe bɔ k'a bi tali I k'a dɔn biriki den kelen siman kana nɔɔni misiriba la fɔlɔ u k'a dɔn ko olu ɲɛ ka sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko olu wulila u y'a ɲɛɲini a ko mais fɛn kelen bɛ Bamakɔ misiriba la n'o bɛ ɲini ka juma seli bali I k'a dɔn ka seliji ta yɛrɛ bali a ko ɲɛ de bɛna f'i ye koyi a ko min bɛ tali kɛ I k'a dɔn ko in yɛrɛ wulila cogo di maaw wulila I k'a dɔn tile kelen kan I k'a dɔn bɔlɔlɔ kannaw internet k'a sɛbɛkɔrɔla ma I k'a dɔn ni misiriba kunkan kɔrɔfɔw ye tile fila o kɔfɛ minisiriso min ɲɛsinnen don diinɛ ko bato ko a k'a dɔn k'a fɔ an ni tabiya kow ma ale wulila joona ka bataki bɔ k'a jira k'a fɔ I k'a dɔn awa misiri ni I k'a dɔn jɔliko minnu b'a la ka bɔ misiriba kɔnɔ ko k'a baara sozoro hali siyɛden kana wuli ka bɔ a fa kan k'a
sababu kɛ mun ye i k'a dɔn maa min bɛ n'o b'a ju la n'o ye Burukina jamana maaden ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ale tun y'a laɲini a bɛ jɔli baara minnu kɛ ko jamana y'a ɲini a fɛ k'a kana birikiden kelen da ni a bɛna jɔ ni nafolo min ye n'a ma n'o pereperelatigɛw ɲɛfɔliw kɛ fɔlɔ ani k'a dɔn ka tɛmɛ sira dɔw fɛ cɛ in jɔ de Haruna Sawadogo bɛɛ lajɛlen ko a ma mɔsi kɛ min ye k'a dɔn minisiri y'o kuma minnu fɔ k'o bi i k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛra gabakuru fililen torikulu cɛ la o y'a sɔrɔ i k'a dɔn misirimaw yɛrɛ n'o ye silamɛw ye u yɛrɛ dama kɔni tilalen don tilayɔrɔba 2 ye minnu ko i k'a dɔn k'a fɔ kata bana ni solasiri 6 baara min b'a la ka kɛ misiri kɔnɔ ya a ti kɛ bi sabula ŋaniya ɲuman tɛ ani minnu ko a ka kɛ k'a b'a la ka kɛ misiri ka nafa kama o sɛbɛnnikɛla ko in yɛrɛ ju sɔrɔla cogo di maa minnu bɛ yen ni olu ye misiri matarafabaw ye olu y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn nin cɛ in ni maa dɔw de kɛlen don ka dibidibi ni dogo ni dogo bɛnkan kɛ k'a fɔ ko i k'a dɔn ko a bɛna ɲɛgɛn 70 bɔɲanko k'a bɛ n'o de jɔ misiriba la ɛlɛ ni alisilamɛw ka se ka seliji ta fu falaki ɲɛgɛn 50 ka jɔ cɛw ye ɲɛgɛn 20 u ka jɔ musow ye nka mun wɛrɛ de nana faamu o jukɔrɔ ko de k'a fɔ ɲɛgɛn ninnu mana jɔ ka ban jaa ni cɛ in b'a fɛ de i k'a dɔn ale ye sɔrɔ bosoba ye a b'a fɛ de ka lahawta so belebeleba dɔw jɔ misiri ɲɛgɛn ninnu sanfɛ a bɛ n'o kɛ magasin ye a yɛrɛ bɛna namadina olu la kosɛbɛ ko jeto azo mɔsikɛ Haruna Sawadogo a bɛɛ b'a wele ko mɔsikɛ Burukina ka wari ko jogo e ne jogoya k'an bɔ biya e ni Ala cɛ an t'i ka wari fɛ luwanse wari da ka bon cogo min na ka misiriba kɛnɛ cɛfiyɛ to yen maa ma taa jɔli kɛ e ɲɛna ko Bamakɔ k'a tɛ wari ka bɔ mɔsidugu la ka na k'i bɛna an tɛti yan naam sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ ko maa gɛlɛya cogo o cogo dɔw bɛ kuma dɔw bɛ maloya limamu mɔ nka a bɛ guwati tigɛ surumisɛnnin tora ka ciya safa kɔfɛ a laban y'o ye sɛbɛnnikɛla ko sa maaw de ko ni nin ko in ma ɲɛɲini i k'a dɔn nin ye misiriba yɛrɛ fana kɛtɔ ye i bɛ ni cɛ in fana ni ye kabako de ala ale bɛ ɲɛgɛn jɔ wa man kana lillahi kana lahu i delila ka bamanankan dɔ fɔ maa i ma n'i jogo dogo cogo fɛn min b'i jogo jukɔrɔ a bɛ fɔ ye e ko k'i bɛ kana fɛn jɔ ɲɛgɛn kama nka olu ye ɲɛgɛn kɔrɔ bɛɛ ci ɲɛgɛn kura minnu b'a la ka jɔ o baara yɛrɛ tɛ ka yiriwa dɛ min bɛ ka jɔ ɲɛgɛn sanfɛ o de ɲɛɲinitɔ don o de baara bɛɛ daforonen don o de kan maaw nana sa misiri maaw bɛna k'u bɛ seliji ta ɲɛgɛn tɛ yen dɔw yɛrɛ laban sa olu nɔgɔlen bɛ ɲɛgɛn selili jɔ u bɛ taa sabula ɲɛgɛn tɛ yen maaw yɛrɛ tɔ funtɛnina sa u ko nin cɛ in ti k'a daforo ɲɛgɛn jɔli fɛ ko f'a daforo mɛ immeuble jɔli fɛ o tuma mun bɛ ko in jukɔrɔ u nana sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ ja mɔsikɛ ale kɔni ye maa ye min ye sɔrɔ bosoba ba ye libérelu n'o ye gafe livre kow ye ani Maganda agence voyage a daforo ni m'o de fɛ a bɛ Burukinakaw bɔ Burukina ka na olu latɛmɛ Mali fɛ k'u hiji la wa k'a b'o kɛ kɔrɔbɔ ni dibidibi bɛɛ lajɛlen jukɔrɔ wa min a bɛ mɔɔw ka gafew la peretu ni nka i k'a dɔn olu kɔni diyagoya bɔ a yɛrɛ cogoya la ninnu n'a damanda u ye nin bɛɛ lajɛlen ɲini ka n'a fɔ u ti jɛ n'a ye nin b'a la ka nafolo jugu min labaara jango ŋaniya jugu min b'a kɔrɔ k'u ti jɛ miliyari i k'a dɔn 200,000 karamɔgɔ Daba Tunkara k'o de bɛna don baara la ko nin ma bɛn fɔli na fɔlɔ sabula u ko k'u dan tɛ cɛ in na ŋaniya ɲuman d'a kɔnɔ k'a b'a fɛ de ka nafolo ɲini misiriba kan kunnafoni filɛ an ye min mɔ aujourd'hui la u ka bidon bɔli la Amadu El Konaré ne mɛ n bolo kari ka don a don Amadu El Konaré n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 100 ani siɲɛ 15 ye o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔ a de ko ba Prosper ki a ko di Vital ki den don ka bɔ Segu Amadu El Konaré a ko nin affaire jugu in Amadu El Konaré i k'a dɔn a mɛn o mɛn tiɲɛ na bange o bɛ kɛ min ye jamana in dugukolo ko ye i k'a dɔn a ŋanamu n'a bingani n'a sonyani de ti ban Amadu El Konaré k'a dɔn bɔsindigi la kɛn bɛ a wa Bamakɔ dugukolo ko ye jɔnni de b'a fɛ ka bi min ye Ɲamangolo Kulubali Amadu El Konaré Ɲamangolo Kulubali musokɔrɔba don san 87 se t'a ye dabali t'a ye a ye dugukolo min sɔrɔ a y'a ta tiɲɛ ye a fa de kɔ fa in kun bɛ Marijɛ Ɲarɛ
ani Bamako tugu ñaarela ko ka baara de la so baara ani awo kan na ko son anu ka baara miseni njama amadol ko na re fulaka ni dugukolo ndi suma ka dama abe sutiba amadol ko na re kwa ko ke awachi ka yoro ninye amadol ko na re ka do chogoroba invatule demso kele ala ode ka gardiga ode to ay ko nyamangolo ina fo nyamangolo dadde nendo makala de mbate amadol ko na re ka do ngana mo tara firi aka dugukolo de ka gami amadol ko na re ka do amini ka sanworo sanwulo flambo ni kuma mbisina semane kala ko aku nyamangolo ya shedu ala kama kira kama ata fo nyaare la kawye aywa dugukolo min ne ma mva ma ni nya takiye mo bine do aka nyaare la ko onde adima bi anya adima sinu watitri fonse du wuli kata aywa ikado fanga bogo jineka amadal kuna re kado aduna mai ngama minye wuli ka jo ni jetemine ibaye ka fo dugukolo manga na wuli kuma ko kunvolola mo nana hiri amadal kuna re kado nana wuli ka joke wuli ka jo nana ke minga aduna tigitigi nyamangolo kulubali ata de dugukolo nye ka shugo ka duguje watitri fonse bala amadal kuna re aduna mai ngama komini mairie ikado makoro minu ngumbe amadal kuna re nunu ngwani yu nye de tugu nye tugu yere de da de do abo dugukolo kangana mungana kasoro hectare duru na kungamve de kumbe nyamangolo bolo unana metri dala ka suma ka jigi ka tabla fo metri fla ani doni na amadal kuna re ikado amabani jima mi nye nyamangolo aye alamina ninga jenoyi o hectare fla mi ndora ikado mairie barakela do ani maire do kumbe olu nanu ni da dugukolo inga ikado na fulutu nana firi usanga zo baw ikado immeuble baw nanu jo fanda nani bele jelela amadal konare ni yoro mindi tay ni yesanga zo jwala hanni yesanu sanga zo do la bikari ka boy semani kala ko nyamangolo ko ninga mana gwamba to demuto ningile ba yere bolo ufuruke de o kala ne do bisema bro nyedo alaba tara ko ingal fo ma o de nana wuli ka jo bolo dasa nenga tribunari magen amadal konare kado takasagi dongo do takasagi kiri kunfolo nana ke amadal konare kado komini mairie laba nana ma minu ngumbe dugukolo inga nenga dugukolo wara nyini amadal konare ku ka muso ka dugukolo toyi ikado kata yelama ngaba koro durala o yoro dira ikado umakoi amadal konare o yo mine kalaba tuli nyamangolo ka dugukolo banga boy semani kala ko inana balanza ka balan amadal konare ngaba kura ka bo badeni dama ko ni ndoro ngana mungana mutaka segila ina fo nyamangolo setai ga de min bla le douanier amadal konare o yi jigida moka ninga wuli ka jo bolo da ka sharatugu nyininga o yo nwa ngulungulu kiri kunvolo amadal konare kado nyamangolo tay yoroi unana kiri flanange mairie mugo tara fara ikado dukulu ngana mu bauka unana kiri warake amadal konare ikado ja ubi ngana mungana mu minge yoro kura min dira no ye titiri foncier droit la amadel kunare uyo titiri de takano sigi nyamangolo ka titiri ka pro kilinde droit ni sotiba amadel kunare mami nu sera tribunari bala ikado kiri wara teke mi ngofe olu yi ngali kesa ninga sega kala bla aberata ni titiri ko puma mi mbi taka segila ate ngali ke ka nyedo wa amadel kunare utara titiri flata ka tinywana nyamangolo ka titiri amadel kunare ani mi mbi droit la kilinde ikado bole mahali bonyobe amadel kunare jaja utaro titiri de taka no sigi oni kiri kera o titiri ka ja ko ta daka jela amadel kunare puma mi no na nyedo ka wala ka bonwana anana do ka fo ne su ya ne yere dakili sabula mi nye wuli ka joni jetemine titiri mi na bi sotiba o de 7480 o yiti sotiba titiri mi no bengaba koro droit o de 44661 nunu nye kelenye wa amadal kunare kabini nunu nana wala ka bonwana sharatu yere nana dosa choi ka fo shwani ningana mungana mo ni bingali debe ni ngofe jamana indumbi danga mina aforo ko malikura amadal kunare mashi dingene ga hake manga to jamana fe orobe mi nye kiri soba kiri tigera amadal kunare kado kiri dama matigede wa kiri teke mi ngofe ode ninye c'est tout, c'est fini kiri dan Cour suprême abana kakla ka sebe wa kiri bana ya die fanji fe kiri wara teke mi ngofo ni fla kakla ka sebe duma u ka beti ka boy maana doke bi mama ka sobe fota ukana shide na shira nunu misenga na mungana mumina
u kari ale do halika sebe do bo Amadou El Konare a ko jongwala Mali sheratugu ika do ningele konina ulu joro la wali mu jaka Amadou El Konare manga mu bu jaka sheratiga ko nyuma uyo de ke nyamangulo ta aka dugolo Amadou El Konare ka do critique mi ngo fa afle o temeni ngo fe so wo so na jora yoro ina Amadou El Konare kabini so mo jo kangari daruye ni titiri fonce de mo baraka nege abaraka na aka yoro jo mo muso ka yoro ka titiri do Amadou El Konare changana do kumbe temeni kala ko fuseni to do kumbe ikado ode kunyo ko nyere nyamai o ere wuri ka jo chamange ko sai na sa sharatu na do ka fo mama be ko njula o ko ka fuseni mena ka do kalotani shegi kaso datule ani million tani shegi kalotani shegi kaso datule ani million tani sefa wari ko sara fuseni yo me kulukusu fuseni baraka nyini bi ka dese machine yendale da to na ka le ko iya ro mo jigi dale kundo fuseni ka no bolila iti yera nyini jona ngolot manatige ato jurukise ni muye sebanye anya mi mbo la revelation kono ko dogole ku dakena ka karamo da batu ngora ni ye bosa fa tori kerefe hali ni ti sama afuna mesa Ahmed ijo doni jeka pip kaka firfan la kodon nege kanye tan flasera bamako kafo jiginew ka bonya masegi be awye Amadou El Konare mbala chugo bedi karamoga da batu ngora kuna fondi sebe la revelation u ka fatiri jamanje kulu bela jerele jera ninga bigi mine kani ma sebe minye ka do nga fo madame jegine awa atuma gagu minye ka do lujura bato ga jekulu femanfu e ka do wa ko jugu buga sabaraka gwa akode akoi ka do nga fo awa ne de tuma fe ka tanina ne garsige man farachi o kuma e ka do duzuma kasa ya bena fokati sayete lafia ble e ka do ona demanda o baraka de gwame ka do ngafo ni muso bangana ngo noye awa madam jigine atuma gagu sebenigela ko mi metalike ka do luka jumado novembre kalo kle moga ani duru temene olu ko ni dunye sebe do ke sebe mi metalike jere jekulu mi be nu ko amako association adamadiya jigi o manyema no Ibrahima Kuyate ale tu ma gole chama vo e ka do kalase ni muso ima noye ka twa ma sebe chen e ka do pmaula pmamunum be na be talike ka do awalojura bato ka jekulu nkorofo la odo ni ko senti la anuka barako akoi ka do ngafo ja kele fangele lamela elaba ete josoro ninye ka do revelation mo ka chesiri ni wulika joni kunafoni doni na ya segeske ninga tapma di ka do madam jigne hatuma gakuma ika do ko imi ma fe ika do aya bebo ninga datali akoi ka do amedoni mina iko bi ngunu ka meme aleko do retere jugu ya kiseble ani awnyere tuma fe kani njoro nzoro aunti osoro wangar sige madu ala okuma munu na kaka olu donala wa okuma awmolo de ede nodo wa fokati sasa ami kode ika do jelaki bajugu ani puma golew ni ma twa champmo ika do awadjeliba no ekuyate ana jenwan chama be munu ngale do ko taninga segere uye puma kufolo mi fo yo done uya jira ka fo amedoni mina iko bi ko musaka do no etromonyo subvention ye ko be di ka do lujura to ka jekuluma ode ka nga cloud ka jekulu ni nywanje wa ko abesanjama bo ko ni muso no ye madam Hadma Gaguye kwate ko club le ne muso nyere ayelela opma inao ayajira ka fo kabisa 2020 coronavirus nana jamana kono lakana mbaliani gole ya chama nana fo kana ke jamana ere dekun buga buyana jamana ka musaka kunda opma mao ma musaka fo fe meddi ali ministry so ma bele ba de bora bela opma minye ode kara sababu ye subvention ni tromonyo mu meddi oluma ka o sebe korodlo ningo sezumanya opma ikado olu tika ere mada o nafolo hake minga ni matara fo ka fo ko onana nga ko olu deseleme ko kla ika do ko o ere yele ko puma de ale bolo o kuma abi bela jerele hakili latige ma ko ado nga fo subvention hali na dira bi ma munu na kaka abi kla olu ni nyanche association jereje kulu fon femel lojura ba to ala ale ba bela jerele do wo bebi nyando ma munu be ni mini kaka beta bi di ma o te bila ko yo madam ne bi ayo olu nyefolu ayo ke akoka bo ofananga uye puma do fana fo no ye jugungalo nye ale ka fola ka jira ka fo ikado mamunu be no lu taraka do sentela ikado fema fu chwala ko ale kara sababu ye ka akrefe ma do fana olu sebe korodla ko ya okokono ayo fana sebe korogalo ntigiya ako wele blara olu dema sentela ma hake mimbe no kanga di uma uku ka lisi blakana o yoroni be uka tabia uba fo chigomina uye wele lda ubela jerele ni nywanje ma sabade tunwanga ta olula okuma o mamunu be hage munu be no lu nana ma
biworo olu de nana dossier do ko olu bela jele be fe ko CNT la ma saba de kangata biworo nana dossier ma biworo de nana obe lojurabato mawye o kuma ikado ma saba de kanga bo olu chema ikado awa o de ko mu konala ako bara nunu nkera kwechugo mununa ikado danaya dara ma munu ngala amma fola o kara ale yere madamu jengine awa hatima gakuye ma fulana o ye ikado kadibariye ma saba na o kara aji bariye olu de sugantira o ako mana fe olu kadibari don madame atetewa madame atete o afle ni kadibari mata al no mata nale mata eske hali nyema yere nata nam sebenigala ko ako madame jengne ale yere ta ni ya ale talifa ngana ta rojane ale yere tarata chugo mina ikado abido niveau ola ma munun be no lu wele la ko kata concertation nationale si ka fo munun ngara wasa jemuna kundlena o dangachi o mau chema ikado ale wele la o barala ikado matani duru munun be no lu sugandira ka fo ko au kana jamana dale aula aka transition president sugandi anye no de kara sababu ye ka danaya da bandauka ka asimike vice president madame yere me ola no ye atma gaku abi fo ale ko muna o muna fe na fora ko oluka takana dossier ntela ma John Folobe minisente kakeni alete o danaya dara ale kan o konala akoko John de madame Kadibari do ma mi nyera be ni bela jele tuma wele ko madame atete o kuma jenywanya na ani finitiku ga doma ya muni nywanje ko ma shikele manzuru surada sula o chema kateme madame Barika o kuma ko ale fana sugandirate ma sabana no Haji Bari o ye ka do funengeni ye lojura ba to do ati yelike ngam u chema e hali ni jugu do bela jele ba do yera chema ka chesere ni wulika joy minye okuma kase ka tu love sa CNT la ale fana suwandira okama okuma ikado ayeni nyefoli nununke akoko minye ikado olu fema fuka mauchela kose ma muga ani woro ako olu ko ni na dana ya belebele dara ni ma saba minga ko ma hakika bela jerele ya donga fo nununi akaka ako ka bo ola ye munjugu wora tatuguni nga dala uya jira ka fo minye ka do ma hage do fana be olu tukanga tabarala ka do ko ale yi ijigila mauni kerefe mau olu fana jago ya taka dola ayo fana sebe koro kaluntigiya opuma minye hali ma hage laba munun tarani ka do sente la ma mugani woro aya jira ka fo ma fla banyango olu de kalisi blala kata sabula critère munun fora ni oye lanyini munun fora ka do ma fla min dara dana ya fana dara ka do ma kile min kan ola ka do o kera madamu awa jenebu gise dana ya dara o fana ga wa ka do ale ka foi te o fana na ga uyeni be bugula taningo jako ya choro ale kuna ako mi metalike ma hage munun be nolu dona fonction publique la jamana chwala ayida se o fana makoi sabula uye kalo dala o fana na ka fo aya krefe ma woro ka yolu jako ya shori ma do fana nola ala ayeni nyefo ma mi rep mega nyininga fo ka jije onyeka sabula uya jira ka fo ko kabi wati mina Ibrahim Boubacar Keita ka wati ministry min tun yesine do tubotoli ani lojurato ka kisama Hamadun Konate lanyini kera wasa lojurabato deme ka kewye udo fananga do jamana ka furuba chala wasa demakenya obise ka sabati jamana kono chuga mina ya soro kabi ka do atete ka regime wati sa 2012 ukunye lanyini ke ka fo ma biwolovla no ye funengeni ye olu ye lojurabato e ko oluka do jamana ka furuba chala munungala nedo ikado nuni critère diplôme de matere diplôme jeli diplôme jele be munun bulu sabula diplôme be do bulu olu fana jende o kuma fe uyo baraw damine ika do ato nana damine tuguni halibi ibeka o ka tan kono ministry Amadou ni Konate o de kara sababu yo wati funengeni ta anifla olu garsege saraka do farachi olu tara barala ato mato ma binani anifla iwa o kuma o ma binani ni fla transition konala ika do awa madam nana wulika joka ana jeutu ka chesiri ke ka se fomo wasa obise ka ko inda bala amato binan ni ko olu fana miseka donoro soro chugo mina o de fana kama unana wulika jo kura ubuluda wulika jo munun gara sababu ye ka ikado la nyini kura ubuluda wasa to nunu miseka do bara la chugo mina olu fana doni seve jate mina uni sekeskelu bela jele de kera ma munun be ni diplôme bu bulo nuna kaka ka olu chwa blakata olu chwa sele ministry so maw ya ko chengo ala aye lojura bato ye ame hine aula ga ma woro be jama chema jongo ala olu tachugo te olu la aye fereke
akana ni mawre sabula u ka diplôme mai critère wara do bi fo u mana do fonction pla ka ke u tesaka foi fana ke laba fana mi ke tonyoy o kuma ay nani ma woro mi fana be no nana u yo squanti jama chela diplôme jonjon be munumbolo olu tara kabika do awajugu yo takame olu wulila tuguni e ka do ajine ayaka mado anana de do aya do na ya bota Ibrahim chwa do be o ika do oni ale denge do fana chwa Ibrahima usini ngolu flata ko choko nyana kabga de do la ako ale be minfo lojurato mo jab do ya mate ale de te lojurato kabi samba irika o be barala o bi ta ere soro lojurato ga lisi ga chugo mina chugo di ka ku wele ukata Ibrahima ilaje ale de Ibrahima o te lojurabato e wo be barala o kuma uyo fana nyami o kuma jeliba mi meni ngo injula uku bi wele min daye jelika bara te farafara liye jelika kala semena nga eske bi farafara liye ayi afoko kuyate dura abana kana generaliser o kuma ko kuyate ko aka seda jelika lalikela o se no ko de yuka bara ye kuna foni fle anye mimbo ikado nga fo revelation na no te ko kabisa 1994 ko madame awa gagu ko abedin tobotoli barawla wa ministry soka dogo ama barake mununa ikado awa revelation mawo olu de ni nyanyini amodel ko nare mbembulo bwaka do mbi bone sebenye sebe minu kama le reporter ni yesema vura isandaye abin nyege mami nyesebe ninge atwade ko Gabriel Chenu Gabriel ko akogulika jobulo ka aninyini ni akwa mi doni mi na ko bi bulo fara dama mi vala le du nyanga ka jakulu kelingla amodel ko nare reporter oui reporter do angata reporter amodel konare bulo fara minu vara le do nyanga jamana am bangena ka kan minu ndo anvosola kan nunu ngado bala uko jekulu de ma ko fula ikado ayekule ka bo ikado jamana avant projet mi no talembe ka yanga bi amodel konare ikado sosoli bade bala fula jere jekulu mi no ye jamana yere ikado ambarakan ikado lu foli ko nyuma akoni yata ka laje minye docteur Mijata docteur Mijata Keita ikado ayekule ka bo ako jongwa ni kabako koy ako avant projet mi notale do aga jamana constitution na mi nye article 31 amodel kuna rekado nyina na pew kuma minu ni benga minu vora ANRE la amodel kuna rekado odeye jamana kan yere kataka do bala kosobe o kan de be ke sababu ye jamana yere yiri wali ani jamana nyeta ka ke sababa ako bengaro ka o kuma fora ne avant projet ikaro kuma ma bike fana korofo vora kabini sebenu make amodel kuna muna nyina kero ko muna o taraka bla kofala la ako ye gela bade jamana kono o kuma mi nye fulai jera jekulu mi na baraka chesirike anga jamana ikado kan gase ka do bala ko de ma to kana front pour l'officialisation des langues nationales o de fulai amodel kuna re kuma jona nyina kele do fond vo ko no ya anga na kaunye amodel kuna ro de ka tabala o de ko era kuluma yoro e segi kakaka ni segi makaka olu na ko bela jilenge unna dabali bele jide tige amodel kuna re kado mini mi for assise national la no ye jamana kaundo ne bala ikado akake na amado jamana constitution kono foi kelende ba ni ngunya sebanye Gabriel Chenu ka fasirido anyemi bo reporter kono akabi bolla kala da batungura le triomphe di Mali a Togo apmana akwa benata funengeni dobe halibina ka bi bolo kan adamunu kan nube chesiri bala jamana jo barawla akwa ngata kati marala funengeni dobe ko mi manu Umaru Jara ko ka do ni funengeni ye parti to mi be nu kwa ma ko PRVM fasoko ko ale ko ningele do ka taka sebe koro yanga kati marala bi ka sababu ke abe wulika joni deme mununa ka do kati dugu ana no kan dugu la sebe nikela ko ni ya laje tun Umaru Jara ikado logol kala mogo do mi me politiki barawla wa ikado mi nye PRVM fasoko o manyema do kati marala ako ikado ni ya metu abukana cohérence dans la politique ma do mininga pmaka unaka ke walo anyana bole du nyana bo chugo nyumana wa ikado mi nye ka foko kalata wati masi anga wulika bolika koni do kewa ikado ko matede sanga anaka wati politiki bara ka deme ka tosigi de la de ngoro ka bo wulika jo olula wati bela jerelena sebenikela ko
ko n'i ye Kati mara lajɛ bi i k'a dɔn ale de bɛ ka kɛ sababu ye tɔ caman maaw bɛ k'u ka tɔnw bila eliw b'o la maires n'a ɲɔgɔnnaw ani funɛnkɛninw ni muso jɛrɛ jɛkulu ka giri PRVM fasoko kan k'a sababu kɛ i k'a dɔn nin funɛnkɛnin a ka baara taacogo ye minnu donna olu caman y'a jira k'a fɔ PRVM fasoko i k'a dɔn Kati mara la maa min b'a ɲɛmaaya la a ka politiki taacogo ni ŋaniya minnu b'a la k'o yɛrɛ y'olu kun de minɛ kosɛbɛ o kama u b'a fɛ ka t'u ka jamanajɔ baaraw kɛ yen jamana faamaw y'a jira olu yɛrɛ ka jate la k'a fɔ maa o maa bɛ yen n'olu ka wulikajɔ ye jamana yɛrɛ ka basigi u ti kan bɔ kan na i k'a dɔn olu ka dɛmɛ b'olu bɛɛ lajɛlenlen ye maa mɛ don min na i ko bi Kati mara la politiki maaw kɔni na i k'a dɔn funɛnkɛnin min bɛ yen ni jigi bɛ se ka d'a kan don nataw la k'o dɔ ye Nuhu Umaru Jara ye sabula min ye foraziw ani denmisɛnninw dɛmɛni du tɔbɔtɔli bi i k'a dɔn ko maa don min ka wulikajɔw fanga ka bon o la kosɛbɛ i k'a dɔn kunnafoni filɛ an ye min mɔ le triomphe du Mali la a Togo ale ka sɛbɛn don i bonya bɛ min na nɛgɛw kɛrɛfɛ i co an ka te ko i ma premier min ka segin ka na karamɔgɔ Daba Tunkara ne ko e tɛ muso fɛ bilen mun b'i bila munumunu salo la ko kɔfɛ n jɛ n tɛ de ma jɛ aw ma segin kɔ bala cogo bɛ di Amadu El Konare ne n bɛ n keleku i keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan o ko di tu Amadu El Konare fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Tumani Kulubali Tumani an bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Kulu Kulu a ko Eskei Fondation Zara Fondation Zara Amadu El Konare ni Zara tɔgɔ mɛn a b'i kɛ na ko dute dama feere ta don Zara bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dilan Zara nɔnɔmugu Zara mayonnaise kɔngɔ fɛ ni dunfɛn don Zara alimentaire Mali kɔnɔ i k'a dɔn ayiwa u bɛ na ni nin bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔ nka min donnen don maanifi fɛ o ye te Zara ye Gwanza m'a to te Zara dalen bɛ te bɛɛ lajɛlen kan bi te Zara ye te bɛɛ lajɛlen da jamana in kɔnɔ jaaja kun b'a la Amadu El Konare i k'a dɔn te Zara kelen bɛ ka fondation sigi sen kan u ko min ma fondation Zara Amadu El Konare k'a dɔn ka ɲuman kɛ ka ɲinɛ k'u ye ɲuman kɛ ka segin ka ɲuman kɛ Amadu El Konare k'a dɔn dunufɔ ni balafɔ jagofɛn kunna nin bɛɛ lajɛlen y'a ye hali bi siga de b'i la n'o tɛ te Zara Amadu El Konare i k'a dɔn jamana kunna k'u bɛɛ lajɛlen ko n ka te Zara a ko u ka ɲuman kɛ Amadu El Konare k'a dɔn kɔsɛ in na nin de dɔnna sabula i k'a dɔn bɔlɔlɔ siraw olu de kɛra sababu ye ka ko in jɛnsɛ n'o tɛ ko in yɛrɛ a bi san jan bɔ maa t'a kalama san o san an bɛ ka san fila bɔ Bamakɔ ka taa bila fo Kayi Amadu El Konare i k'a dɔn walanda min ye ayiwa Fondation Zara ye Solomani ni Fofana Dankɔrɔba de bɛ nin ko in kɔfɛ ale de bɛ donbolo ta ka taa di denmisɛnw ma dogo ni dugu la a kana don a fɔ maa kana ɲɛ Amadu El Konare i k'a dɔn miliyɔn kasabi caman de minɛn de bɛ ta ka di mɔɔw ma nin bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye ne bi jago min kɛ n bɛ tɔnɔ min sɔrɔ a ka tila ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ kɔsɛ in na Amadu El Konare k'a dɔn kalanso dɔ filɛ Jelibugu la Amadu El Konare k'a dɔn madarasa so do Solomani Fofana a yɛrɛ ye lɔkɔli kɛ a bɔ Faranko arabu kɛ o kɔliso in na Amadu El Konare k'a dɔn n'i kun dɛmɛna ye makariku da don Amadu El Konare Solomani Fofana a y'i miiri Ala ma k'i miiri kira ma i k'a dɔn ne yɛrɛ jubaju ye nin kalaso in ye novembre tile 17 tɛmɛnen min ye kilasiw ye a ka ca miliyɔn 60 sefa wari ye i k'a dɔn a y'o de dɔ kilasiw la ka yɔrɔ jɔ kura ye ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jɔ kangara Amadu El Konare k'a dɔn kalandenw ani karamɔgɔw u ka hinɛ kama sɛbɛnnikɛla ko maa min dara ko in yɛrɛ kurubukari o de ye a Seyidi Usumani Madani Sherifu Ayidara o yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka Haut Conseil président Ala ni o nisɔndiyara a ko jɔn la maa min bɛ nin kɛ diinɛ ye maa min bɛ nin kɛ hadamadenw ye o tigi ni foli ka kan ani dugawu don i k'a dɔn kɛnɛ bonya min ye Solomani Fofana a furumuso n'o ye Habimbo ye Madamu Fofana Habimbo i k'a dɔn ale fana de ye fondation ye a ɲɛmaa danga ye vice président a fana ye kɔrɔfɔta a ko jɔn la ale cɛ i k'a dɔn a tɛ foyi laɲini nin kɔ nka maa yɛrɛ ka bɔ a kalama jama ka ye ta a ko o tɛ cɛ in fɛ la ta koyi o kɔni ka miiri de ka ko kɛ duguduguni dugu la Ala yɛrɛ jaati kama Madarasa Franco Arabe Nur Sadati Al Islamiyati a ko i k'a dɔn kalanso in de don a bɛ Jelibugu la kalanso in mɛnna i k'a dɔn min ye
yɛlɛmanu ani kogo i ka du kɔrɔla yɔrɔ caman yɛrɛ kun binnen don fondation Zahra wulila k'i jɔ ni ka tabiyata k'u sɛgɛrɛ min bɛ se k'a to denmisɛnninw bɛ kalanko ɲuman sɔrɔ min b'a to u ka siniɲɛsigi baara bɛ kɛ a ko ni k'i bɛ solo yɛrɛ ɲini i b'a ɲininka k'a yɛrɛ la ni k'i bɛ solo yɛrɛ ɲininka solo ti kuma solo da t'a fɛ bonbo t'a fɛ a k'i k'a dɔn ɲuman kɔni gɛli solo b'i dogo de ka ɲuman kɛ ayiwa min ye kɔlɔnbaw ye Bamakɔ yɔrɔ caman bɛ yen n'i y'a ɲininka la a tɛ sɔn ka kuma Amadu Konare k'a dɔn ka taa forage se yɔrɔ la n'a y'a mɛn ko jiko gɛlɛ bɛ yɔrɔ min a Solomani Fofana n'a ka jama bɛ yen sɛgɛrɛ a yɛrɛ yeli ɲɛna o de ye mataba ye ko a ka taa Bɛlɛdugu munna ye ka ɲuman k'a ɲɛ kɛ waritigidaw ka jamana in kan min bɛ se ka hinɛ o la an garisɛgɛ man diya o kelen lɔ Banamakaw ka solo dakuru minnu ku solomana Amadu Konare i k'a dɔn nin diyara n ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ Daba Tunkara Mali Sajo min ye i k'a dɔn Mɔgadamu Zumana Kamara kumana Zumana ko i k'a dɔn kabi lawale an ka jamana ye tabiya jamana ye an ka k'a dɔn laada dɔw bɛ an kana ɲinɛ o kɔ dɛ min ye san o san i k'a dɔn awa ziyara belebele dɔ bɛ kɛ Wɔlɔninkaw fɛ yen o bɛ Kati mara la Bosofala ale marabolo kɔnɔna la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲinandaw laada la tile Bamananmoru an y'o fɔ an b'a na n'a ka misiribaw ye cogo an b'an ka kɔrɔ ayiwa baasi nam sɛbɛnnikɛla ko Bosofala o ye nɛgɛla commune Tchwa de ye ani Kati cɛ kilo 30 min ye k'a dɔn kalo tile 27 karido tɛmɛnen min ye k'a dɔn ziyara belebele kɛra i k'a dɔn Wɔlɔni min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Wɔlɔni karamɔgɔ n'o ye Elhaji Sɛki Seguba Konatɛ i k'a dɔn wulikajɔ a bolo dara ɲinanda i k'a dɔn bolofa min kɛra a kan ɲinan ziyara ani k'a dɔn misiriba dɔ dayɛlɛla misiri min bɛ i k'a dɔn ni o kɔni Tchwa dara awa min ye k'a dɔn k'a fɔ awa Sɛki Adama Jarasuba o kuma o misiri kɔni o koromo karila min ye tɔn in maa ɲɛma n'o y'a ka jɛkulu a bɛ fɔ minnu ma i k'a dɔn k'a fɔ ko awa association Ibadulayi Wɔlɔni karamɔgɔ a maa ɲɛmaw k'a daminɛ min ye k'a dɔn a maa ɲɛmaba yɛrɛ n'o ye Seguba Konatɛ ka taa se min ye i k'a dɔn jɛkulu secrétaire général i k'a dɔn n'o ye Yakuba Jakite ani k'a dɔn faamaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan wa min ye ɲinan sa u kumana kan dɛ u y'a yira k'a fɔ san 2023 min kun bɔlen filɛ i k'a dɔn ko a bɛna kɛ san ye ɲinan san min bɛ yen ni a kibaruya ka di kosɛbɛ i k'a dɔn sɛnɛko nasiratigɛ la ji bɛna bɔ kosɛbɛ wa basigi bɛna aw yɛrɛ jɔrɔlen min na n'o ye musaka ko ye ko Mali bɛna basigi fɔ gɛlɛyabilen min bɛ yen i k'a dɔn musaka bɛna falen falen an ni ɲɔgɔn cɛ o kuma dɔ bɛna bɔ dekun na kosɛbɛ min ye hadamadenya nasiratigɛ ko gɛlɛya dɔw kɔni mina laada la nka olu kɔni ye k'u ye wulikajɔw kan ka kɛ lakanako la k'u b'a ɲini jamana faamaw fɛ hali bi n'a ka bi u ka dɔ fara jateminɛ kan Mali dondaw ni karangadaw olu ka sɛbɛkɔrɔ jateminɛ hali bi n'a ka bi ko ŋaniya juguya bɛ maa caman kɔnɔ u ka jato kɛ olu la maa o maa bɛ ne ye baarakɛla ye aw kunnafoni dilaw ni anw cikɛlaw bɛɛ ka saraka fɔra i ye o kuma saraka gurupu ba yɛrɛ min bɛ yen ɲina i k'a dɔn cɛw ka saraka o ye i k'a dɔn kolonkisɛ 5 min ye musow ka saraka kolonkisɛ 10 nka saa yiri saraka ne tun y'o de f'i ye o don ko i k'a fɔ ko Bacili k'a ko la Sesim la i ma sɔn Yusufu Bacili a ko ɲinan Wɔlɔni karamɔgɔ fana y'a fɔ ne ta kelen la ko ɲinan saa yiri ko mun don ko kunyɛ de don ngunjɛ ne de b'a f'i ye k'i ka o kuru sabati Yusufu Bacili ma i y'a kɛ wa a ma kɛ ngunjɛ o bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na i bɛ tila ka tugu kɔ de nka Orange Money numéro m'o d'i ma saraka bɛɛ ka saraka bɛ n bolo yan n b'a da yan a tɔ ti fɔ bilen o nin fana ye marché sɔrɔlen ye bi sa la hawla wala awɔ cɛw ni muso bɛɛ ka saraka tɛ ngunjɛ ye ɲinan yiri yɛrɛ de ye ngunjɛ ye ngunjɛ de kan ka baara cogo la a ɲinan baara Amadu a bɛ baarakɛɲɔgɔnya kama a kun ye sa kuru joli don an bɛ ko kuru joli la an b'o kuma kɛ kɔfɛ o don ne ye tulo la zɔmi ne ye kunjɛ ko di ye Yusu u m'a bila mandat de ko la Yusu ye wabiya a t'a kɛ diɲɛ na kunnafoni filɛ kɔfɛ an b'a tɔ ɲɛɲini ayiwa n y'a mɛn Amadu Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan Prosper Ki nin y'a ka sɛbɛn ye Amadu Konare i k'a dɔn janjo yɛrɛ la kɔrɔko ka di n'an m'an kɔfilɛ n'an m'an kɔfilɛ Segu la an minnu gɛn bɛ Segu kan n'an jololen don ka na Bamakɔ yan n'an m'an kɔfilɛ Segu la Amadu Konare Prosper Ki ko k'a ma bɛn dɛ a ko balontankɛnɛ belebeleba de jɔra Segu k'a tɔgɔ da Amari Dawula i k'a dɔn Segu kaw ka Amari Dawu
nge akoni ballon dangene a model ko na re ikado ballon den dele terrain dele puma se ko bele jile ni sojara sada amari daw ngabi akikado akeleme makarto ko yi akikado jiko dese de be sada amari daw kono mi nye sojapi o ka juru de be ikado sada amari daw la million bi woro ani million la se ko wari ji guti kele akko sada amari daw kono ma segu ba nu jarabe mi segu meri be mi ako o yere manjugu koy hal ni ma minu ndara balondana ka fala nga jisoro ka mi kan zeko amodel ko na ro bita jita so were minu be sa de krefede di de bitati a valeur bana ako ki boala gazon min be ko mine ko blé ate son sabula jite orobine tigele do million bi woro ni fla jole mse ka dala ka fo segu jamana yere be sadu bakele mi be na bi jate farafina sadu fe ko oji ko desele do ka anzo ko balletu abdin jene abdin juni abdin kumare aka debite nge abike chendewa mi me consulinge noko ko ni idela ka travel nyumania ayi nyumanite ma bana ko ni o bla ko e ba fe ka tawro mo toy nyumani ambo wele nyono kandeme jajeba pima bey ambo wele Mamadou Sebadaw salando denga tolo abana aba Traoré bey be di ka aba no ta chaman doni be mo ya aba Aidara bey okay bedam directeur général koro subhanallah o bebe segu nunum ngoni ngwat adimi de kabogwa ala no te stade Amar Ndaw 2018 ibe ka bismillah la kono ado nyere tumbe mais je te dis c'était akoku ngani non ni yemalo akoy segu ma beladigu temena segula wane bi mbimbala dele mbimbala dele so ka die fo wo bi Bamako ya o kaka mi se ka mindi wallahi mi na mbala dele ne be wakele mbla kono so ma jeb ene se aga segula chugodi kura jitige otibe million bi woro ni million vla ne otibe e ba ron yekuma shulu ko dai ai segu ni yekuma shulu ko yi ni se ka fo se o kai fu mimba una ani yere bonya mimba anna yani biku yanche dugu fe chugo mi nyebi soro ala ni soko ma fara nyuanga awo anga politique mo be